Bon, i ka nin ɲininkali ɲɛna kosɛbɛ ko jamana an bɛ ka girin an ka wariko la est ce que a bɛna an nafa i n'a fɔ CFA bɛ ka an nafa cogo min na d'abord k'a f'i ɲɛna an tɛ ka girin a waati de sera o y'a fɔlɔ ye filanan ye mun ye i n'a fɔ a b'an nafa i n'a fɔ CFA bɛ k'an nafa cogo min na CFA yɛrɛ de y'an ka degun ye CFA de y'an ka degun ye CFA yɛrɛ ma deli ka nafa lase anw ma fɔlɔ o kuma lasuruma ye mun ye Mali bɛ yɔrɔ min na ko bi n'i ye Mali ta k'a lajɛ hali ni embargo tɛ Mali bɛ yɔrɔ min na ko bi Mali ka siniɲɛsigi a n'a ka sanayɛlɛ a n'a ka développement a tɛmɛna CFA yɛrɛ kan parce que Mali bɛ duguw de fɛ bi dugu minnu bɛ diɲɛ duguba farafinna dugubabaw minnu yɛrɛ bɛ yen bi n'u bɛ o kumana jidi ni taɲɛ sira kan n'i y'i miiri Mali ka nin kalo 10 laban ma Mali b'o siraw kan donc i bɛ taa les 10 pays riches les plus riches de l'Afrique i b'a bɛɛ lajɛ i bɛ taa sɔrɔ a bɛɛ ka a chuté min ka monnaie t'a yɛrɛ bolo 10 pays les 10 pays les plus riches de l'Afrique CEDEAO dugu dɔw b'a la o n'a dugu si tɛ yen min yɛrɛ ka wari t'a yɛrɛ bolo k'a f'i ɲɛna CFA dilanna a dilanna cogo di CFA ye jɔnyanjuru di papier de don min hali faransi yɛrɛ t'a reconi faransi yɛrɛ tɛ CFA reconi CFA bɔra en 1945 a dabɔra mun kama n y'aw mara n ka fɛn min b'aw fɛ yen n tɛ se k'a ta ka taa mais n bɛ fɛn dilan aw ni ɲɔgɔn cɛ min b'aw sɔgɔlen to n na ni mago b'aw la n bɛ se ka n ka nafa bɔ cogo jumɛn bɛnkan dɔ de kan CFA yɛrɛ bɛ yen a yɛrɛ ka fɛn min ye durée de vie o ye 75 ans de bɛnkan kun y'o de CFA yɛrɛ bɛ yen donc maintenant de 1975 et 1945 i bɛ o lajɛ o san 70 bɛna bɛn san 75 bɛna bɛn wagati ma o kɔrɔ ko CFA ko banna n'i ye jateminɛ kɛ CFA banna a mɛnna hali n'a y'a sɔrɔ o yɛrɛ fɛnɛ tɛ o siratuguma ye mun ye CFA bɛ tali kɛ franc français de la a bɛ taa CFA yɛrɛ ka charte na a ka condition ni a ka protocole ni fɛn bɛɛ lajɛ CFA tɛ euro dɔn dɛ CFA lielen don franc CFA de la franc français de la donc an bɛ ka baro minnu kɛ k'a fɔ bi est ce que bi Mali kan ka a ka wari créer yɛrɛ si Mali sera au niveau de ma bi parce que n'i bɛ ji di i se ka ji di abada k'i to wari kan i tɛ wari min yɛrɛ suguya dɔn n'a y'a sɔrɔ aw dugu damadɔ bɛnna wari kan aw ka a jateminɛ n'aw yɛrɛ ka nafolo aw ka minɛn bɔtɔ ye komi nafolo bɛ taa aw ka exportation a bɛ minɛn mun ta k'a labɔ a n'a ka recherche d'échange ani nin dugu jukɔrɔ nafolo min b'aw bolo o mara bɛ cogo jumɛn nafolo giriya bɛ ta o de la parce que aw ma min faamuya nafolo ani wari o tɛ kelen ye wari de ye sanu o bɛ wari la lulu o bɛ wari la marijana bɛ wari la o tuma na zingi bɛ wari la fer bɛ wari la dugu jukɔrɔ i bɛ minɛrɛ fɛn fɛn dɔn o bɛɛ bɛ wari la hali dugu sanfɛ fɛnw n'a bɛ nafa ɲɛ o bɛɛ bɛ wari la mais nafolo la i bɛ yafa ma nafolo ni wari tɛ kelen ye dugu jukɔrɔ minɛnw ni i ka jamana yɛrɛ bɛ baara kɛ ni fɛn o de ye nafolo ye wari ye papier de ye ou bien bɛnkan i bɛ min di donc CFA ye wari de CFA tɛ nafolo ye mais mun de bɛ CFA yɛrɛ garanti an si t'o dɔn parce que n'i ye jateminɛ kɛ i b'a ye ka bili kabini o kuma na san 1975 san 1945 fo ka n'a bila san 1973 la bɛnkan kun ye min ye an ka fɛn o fɛn n'an b'a ta ka bɔ o kuma na an bɛ to o bɛɛ kalifa don faransi ka trésor de la Mali tɛ dɛ CFA kɔnɔ jamana bɛɛ CFA bɛ dun fan o fan fo ka n'a b'o la ka n'a bila o kuma na 84 la a kɛra o kuma na fɛn min ye 75% ye k'a bɔ 84 la ka n'a bila 2004 2005 ɲɔgɔn na ni hakili ka ɲi o kuma na a nana kɛ 50% ye bon Mali lajɛ dɛ o 50% Mali bɛ ka i jija n'o de ye bi ka hélico san ka char san ka école ka problème ɲɛnabɔ Mali bɛ bɔ n'o min ye ka to o feere fɔlɔ ni Mali kun bɔra n'a ye min bɛ di faransi ma ça fait 100% don i n'a fɔ n'an ka coton bɔra ni coton ye 100% ye n'a sɔrɔ a bɛ bɛn miliyari 1000 ma o miliyari 1000 o bɛ tila fila ye o kuma na miliyari 500 o bɛ taa consigner faransi bolo miliyari 500 dɔ in an b'an jija n'o ye donc o de y'a fɔlɔ-fɔlɔ ye donc an dun bɛ yɔrɔ min na ko bi Mali sera yɔrɔ min ma Mali ka masse monétaire o ye wari min bɛ Mali yɛrɛ bolo CFA yɛrɛ la anw ka sɔrɔ an ka ladon ani an ka bɔli bɛɛ fara ɲɔgɔn kan o ye 2800 miliyari mais ne jateminɛ kɔsa in na anw kan ka min yɛrɛ don an ka kɛlɛkɛminɛnw na anw ye min an ka armée yɛrɛ budget bɛ yɔrɔ min na o ye 595 millions de dollars
donc est ce que diɲɛ bɛna sɔn banque mondiale bɛna sɔn k'a fɔ k'u bɛna nafolo juru don anw na parce que CFA ye juru de CFA i tɛ bɔ ka i to CFA la i bɛ juru dɔrɔn de ta i tɛ bɔ nɔgɔ la fo ka tiɲɛ wuli k'i to CFA dumuni na dugu o dugu bɛ CFA kɔnɔ ala y'a kɛ dugu min ka juru ka ca ni dugu bɛɛ ye n'o ye Côte d'Ivoire de mais yiri ɲɛji gansan ka taa bila yiri gansan o bɛ Côte d'Ivoire bɔ nɔgɔ la sira bɛɛ fɛ kakao sen t'o la tubabu bɛ kakao mun dun Ivoirien denw yɛrɛ t'a dun mais Côte d'Ivoire tɛ ka bɔ nɔgɔ la Côte d'Ivoire ka DTXR a ka juru kɔkan juru ye milliard ba 20 000 milliards juru min b'o la CFA juru min b'u la contrairement Mali ta ye joli i b'o dɔn 2000 et quelques milliards ba 2 n'a kun ka ɲɛ donc e bɛ se ka sɔn cogo di n'i bɛ CFA la i bɛ juru de ta dɔrɔn o de y'a to CFA dugu bɛ yen chaque 3 mois banque mondiale b'aw évaluer k'a lajɛ aw ka bɔli minɛnw aw bɛ minɛn minnu ta ka bɔ i b'a ye k'a fɔ a bɛ cogo di mais dugu dɔw bɛ yen olu ka bɔli minɛn ka ca i n'a fɔ Côte d'Ivoire i n'a fɔ Mali i n'a fɔ dugu caman i bɛ taa sɔrɔ olu bɛ bɔ ni minɛn min ye parce que an bɛ bɔ ni côté Côte d'Ivoire bɛ bɔ ni kakao ye olu ka bɔ minɛn ka ca mais dugu dɔw bɛ yen olu yɛrɛ est-ce que b'a kalama fo olu yɛrɛ bɛ nin ka na bi mais banque mondiale tɛ sɔn a ka bi abada hali n'aw ka bɛ bi banque mondiale bɛ tila ka juru ta k'a don aw la k'aw lawuli mais a bɛ juru in sara san 10 donc fo ka diɲɛ wuli aw tɛ bɔ nɔgɔ la donc o bɛɛ kun ye i kana se ka bɔ CFA nin bɛɛ kun ye kana bɔ CFA la n'a y'i jɛ i ka wari bɛɛ tiɲɛ i ka wari bɛɛ tiɲɛ k'i ka exploitation bɛɛ détruit n'i binna banque mondiale bɛ tila ka wari ta k'a d'i ma k'i lawuli i yɛrɛ bɛna dɔn k'a fɔ ko nin bɛ ka hinɛ ne la mun na a kun tɛ dɔwɛrɛ ye dɛ papier min bɛ ka feere ma papier kuntan de don CFA ye papier kuntan de blanchissement de don CFA bɛ d'i ma de a bɛ falen i ka dugu jukɔrɔ nafolo ɲuman de la u bɛ papier de cɛ k'a d'i ma i b'a dɔn ni ɲɔgɔn cɛ bɛnkan n'aw ni ɲɔgɔn cɛ maintenant n'a b'a sara faransi n'o tɛ mun na tɛ CFA mun na t'a sara faransi ni CFA yɛrɛ ye munna faransi sɔn ka CFA yɛrɛ dɔrɔn garanti a ka trésor la o de a kan ka sanu minɛ o de a kan ka lulu minɛ o de a kan ka marjanɛ minɛ munna faransi tɛ sɔn ka CFA dilan k'a caya anw ka sanu équivalent ka tila k'o yɛrɛ ɲɔgɔnna da yɛrɛ ma k'o mara ni CFA ye wari barikama ye donc i bɛna ye k'a fɔ bi i ka question est ce que Mali kan k'a yɛrɛ ka wari créer si Mali kan k'a yɛrɛ ka wari créer wa Mali ka wari créer de a waati de sera c'est que hali n'a man di Mali yɛrɛ Mali b'a kɛ donc hali n'a man d'an ye hali n'a man d'an ye automatiquement an b'a kɛ mais an b'a kɛ cogo min na n bɛ n'o cogoya fɛnɛ ɲɛnajɛ f'i ye an bɛ don min na ko bi dollar a b'a la ka bin siga t'a la dollar bɛ bin dollar tɛ kɛ moyen d'échange international ye tugun parce que américains fanga kun b'u la fo ka na kɛ i bɛ k'a fɔ san 1961 62 63 bon an ka daminɛ san 1975 yɛrɛ la accord de Bretton n'o o ye diɲɛ yɛrɛ maraw ni setiw ka bɛnkan min n'a bɛ tali kɛ o tuma na jidi yɛrɛ bolo kan o sigisen dɔ b'a fɔ ko wari bɛɛ baju ko ka ta nafolo la wari bɛɛ baju ko ka ta nafolo min ko de b'o dɔn sanu ko wari bɛɛ baju ka tɛmɛ ni wari min b'i bolo a équivalent i b'o sanu lajɛ i n'a fɔ ni réserve d'or mondial min b'i bolo i n'a fɔ ni sanu min b'i bolo baara la o sanu équivalent i ka wari kan ka dilan ka bɛn o de ma wa i ka wari giriya bɛ bɛn o de ma donc ni y'a faamuya sa e bɛ fɛ k'a fɔ sa non normalement na CFA de kan ka giriya ni euro ni dollar ye siɲɛ 100 CFA kan ka giriya ni euro ni dollar ye siɲɛ 100 parce que CFA n'i ye CFA jateminɛ ka lajɛ dugu minnu bɛ CFA la olu de ye sanu bɔ jamanabaw ye siga t'a la donc n bɛn'o misali d'i ma cogo jumɛn ni hakilina in nalen tuma min na fɔɲɔgɔnko wulila kɛlɛ wulila fo ka na se san 1973 États-Unis président ba dɔ tun bɛ yen ne ma fili a tɔgɔ ko Nixon ne ma fili o tɔgɔ in de tun b'a la ale nalen ale y'a jira k'a fɔ parce que o don n'o tun kɛra américain tun tɛ se ka jɔyɔrɔ sɔrɔ parce que i b'a ye k'a fɔ dollar kelen ale nana peser sanu min na e b'o da dɔn wa o de ye 30 onces et 37 onces. $1 est égal à l'époque 37 onces o kɔrɔ ka kun tɛ gramme kelen bɔ once o ye sanu suman togo façon dɔ ye donc ale kelen kana kɛ kuma min na ale de nana fɔ n'o kun kɛra o kuma na dollar kun bɛ jigin livre sterling dun n'o ye anglais ka wari ye o de kun yɛlɛnnen don a waati donc se dun bɛ o ye américain ye u gafalen don nafolo b'u bolo ale de nana fɔ a ka wari tɛ ta o la ale ka wari o kuma na o don o y'a sɔrɔ banque mondiale a ye dollar dilan dollar équivalent ani sanu kun bɛ États-Unis bolo o sanu équivalent o kun kan ka bɛn dollar hakɛ ma dollar kun cayara dilanna ka caya ka tɛmɛ o kan donc depuis o yɔrɔ la i bɛna diɲɛ janfa dɔn fonds puissance b'u la u nana imposer échange fɛn fɛn bɛ kɛ pour tous les produits stratégiques sanu
pétrole, loulou, diamant, marjané, gaz. Est-ce que ba kalama nafa be fɛn fɛn ko ka bɛɛ sanni dollar ye? Ka bɛɛ sanni dollar. Bɛɛ bɛ sanni dollar ye. O y'a sɔrɔ Chine ma giriya, o y'a sɔrɔ Russie bɛ tibi taba la, o y'a sɔrɔ fangaba tɛ diɲɛ la, fanga tun b'olu de la. Wa Senkoro ma dɛ, o de y'a kɛ Russie ka gazi o min bɛ ka diɲɛ labɔ bi, o tun bɛ feere rouble de la, n'o ye Russie yɛrɛ ka fɛn, o tun bɛ feere dollar de la. Donc diɲɛ sanni ba bɛɛ tun bɛ kɛ ni dollar de. Donc dollar nana wuli galon kan ka sɔrɔ tiɲɛ tɛ. Alors que Britanniques b'a fɔ o de ma ko étalon l'or kɔni kɔrɔ di ko diɲɛ wari bɛɛ ka baju wari bɛɛ baju ka taa nafolo la, nafolo jumɛn ko don sanu. U b'a fɔ o ma ko étalon l'or. O ye Britanniques yɛrɛ ka principe dɔ de ye. Bon sisan diɲɛ nana kɛ il y a une guerre mondiale monétaire. Guerre mondiale dɔ bɛ ka wuli n'o ye révolution monétaire dɔ bɛ ka na de. Maintenant européens ni américains nana fɛn dɔ dilan n'o ye système interbancaire messagerie ye u b'a fɔ o ma ko SWIFT. Banque kɛmɛ seegin de y'i bolo di ɲɔgɔn ma n'i ma sɔn nin baara in ma ni i kɛra k'a fɔ ko nin bɛnkan in i ye nin kelen kelen wuli o tuma na u b'i sanctionner k'i bolo bɔ baara bɛɛ la. Misali ye min ye o y'o de kɛ Iran na n'olu ni dugu min man di n'u ye dugu min sanctionner n'e taara o dugu bolo fɛn dɔ san e b'a san ni mun ye dollar n'o dugu fana bɛ fɛn a ka feere fɛn dɔ fana labɔ a b'a feere dollar la bon n'a y'a sɔrɔ olu kɛlen bɛ ka dugu in suspend n'e ka sanni sera o dugu ma u bɛ e fana bolo bɔ marché bɛɛ la. O de y'a kɛ diɲɛ ma se ka fara ɲɔgɔn kan donc 800 banque n'i ka wari bɛ banque kelen banque in bɛɛ bɛ fara ɲɔgɔn kan u b'i ka wari geler o de kelen tuma min na donc i bɛna k'a fɔ fɛn min ye banque minnu bɛ yen n'olu ma don SWIFT la chinois fana o banques fana fara ɲɔgɔn kan k'a ka système de messagerie fana créer a dan ma fo ka na kɛ ala nana bise sanction ni Russie ka kɛlɛ la sanction nana bin Russie kan olu ko Russie ma ok Russie e ye nin kɛ kuma na an b'i ka sanction b'i kan e ka nafolo si tɛ bɔ tugun i ka wari min b'an bolo o bɛɛ kɛra foyi i n'a fɔ o bɛ min kɛ farafinna duguw la Russie ko problème t'a la n ka wari min b'a bolo o ye 300 millions d'euros ye a y'o to a bolo n'o ye SWIFT ka banque minnu fɔra olu ka système monétaire ye mais n fana bɛ min fɔ n'aw fana mago jɔra n ka gazi la américains ye sariya min sigi n fana t'a bato n'o ye ka diɲɛ fɛn bɛɛ ka san dollar la échange bɛɛ ka kɛ dollar la n fana t'a bato n'aw mago bɛ n ka gazi la a b'a san ka wari la a yɛrɛ ka wari la o y'a sɔrɔ $1 e tɛgɛ la 107 si ne ma fili 107 roubles si je ne m'abuse pas n bɛ se ka fili donc sisan an bɛ don min na ko bi $1 e tɛgɛ la à peu près 80 ou 90 roubles donc wari dun barika bɛ yɛlɛ n'a sɔrɔ ka demande b'a la ka yɛlɛ donc Russie kelen na nin kuma min fɔ gaziw pétrole buru n'o ye alikama ye diɲɛ européen ka fɛn camanba de bɛ yen min bɛ bɔ Russie la Russie fana ko a b'a san ne ka wari de la Russie o min fana fɔ Chine fana y'a yira k'a fɔ o kuma na parce que Russie taara don Chine ka système messagerie interbancaire n'o ye SWIFT ye Chine y'i ban SWIFT la Chine fana ye min créé Russie taara don o la donc chinois fana ko comme o fana don ne yɛrɛ fana tɛ sanni kɛ bilen dollar la a yɛrɛ fana ka wari la ayiwa Iran fana o fana labɛnnen don k'a fɔ ne yɛrɛ fana tɛ sanni kɛ aw ka wari la donc o kɔrɔ ko dollar kun fanga kun bɛ dollar la o bɛ bin jagoya la n'o binna Amérique ka puissance économique a bɛ bin o de ye guerre labɛntɔ filɛ nin ye parce que n'o binna sisan mun de bɛna kɛ banque mondiale bɛna fɔ sa ok komi nin bɛɛ binna système min bɛ yen an b'a fɔ ma ko étalon ye mun ye bɛɛ ka segin nafolo sanu bɛ dugu minnu na sanutigi de bɛna kɛ nafolo sanutigi de bɛna kɛ waritigi ɔ Mali b'o sanutigi jamanaw fɛ. mais an bɛ se k'a fɔ Mali ka o sanutigi jamana ayiwa non fu tɛ n bɛn'o fana to an fana ɲɛfɔ i ye komi i ye ɲininka ko Mali kana wari créer yan donc Mali kɔnɔ bi sanu bɛ cogo di san 35 kɔnɔ Mali ye sanu tɔni 1000 ani kɔ Mali y'o de bɔ mais Mali ye dugu ye a kɛ i n'a fɔ dugu min b'a den wolo k'a feere dugu min b'a ka sanu feere a kɛ i n'a fɔ dugu min b'a den wolo k'a feere bon n'i ye États-Unis lajɛ ale min bɛ jɔyɔrɔba la filanan n t'a dɔn o ye dugu min an tɔgɔ kɔni Faransi kɔni t'i jɔ fo jɔyɔrɔ 4nan na sanu na 2500 tonnes d'or o bɛ Faransi bolo o 2500 tonnes d'or bɛ Faransi bolo o fana ju bɔra CEDEAO fana kɔnɔ duguw la ni Faransi kelen bɛ ka minnu kɛ zone kelen n'o o y'a yɛrɛ ka CFA dun jamana minnu b'a bolo n'o ye zone UEMOA ye ale kelen bɛ k'i tɛgɛ digi o mun kan o sanu fana bɔra an ka jamana de kan. Bon, Mali kan ka mun de kɛ sisan rapidement n bɛn'o de ɲɛfɛ sisan Mali bɛna mun de kɛ sisan rapidement n'i ye jateminɛ kɛ société minnu bɛ Mali la a bɛɛ bɛ société 13 ma
société minière bola sanu bɔ min bɛ kɛ n'o ye ka sanu bɔ damandaw la o bɛ t'i jɔ tɔn 10 n'i y'a bɛɛ fara ɲɔgɔn kan Mali bɛ tɔn 80 de bɔ san kɔnɔ tɔn 70 o ye société minière ye tɔn 10 o ye bola sanu o ye min dɔnna dɛ min bɛ bɔ n'an tɛ min dɔn o de ka ca o sanu bɔra ninnu fɛnɛ olu fɛnɛ nana contrat signé ni Mali ye contrat ye contrat façon fila ye o contrat fɔlɔfɔlɔ ye mun ye n'olu ye juru min ta ka na sanu bɔ anw fɛ yen o juru saratɔ Mali bɛ participer k'o sara kelen filanan ye mun ye Mali ni olu ka bɛnkan na fɛn bɛɛ sannen kɔfɛ bénéfice neti min bɛ to Mali n'u bɛ jɛ k'o tila wa o la Mali ninyɔrɔ ye min ye donnez b'o dɔn 20%. nin bɛɛ la sanu bɔ bɔgɔ sanu bɔ mobili courant wari aramaw sara barakɛlaw sara mais u kelen bɛ k'a sɛbɛn contrat in kɔnɔ Mali ko ɔhɔn ko n jɛra n'a ye ko parce que a bɛ n ka mɔgɔ caman ta baara la dɔw bɛ mɔgɔw tɔgɔ kɛ mɔgɔ 15,000 16,000 u b'a fɔ k'u y'o ta mais i bɛ taa sɔrɔ o mɔgɔ 15,000 la mɔgɔ 10,000 ye saisonnier de ça fait quoi ni wagati de la u b'u sara 600 400 wagati dɔ la u b'u sara u b'u la don dingɛw kɔnɔna la ni min binnu k'a fɔra a banna mais mɔgɔ min yɛrɛ b'u bolo emploi direct la o ye mɔgɔ damadɔ de donc o bɛ jamana pied nin parce que Mali faama caman ka action bɛ yen militaires ka action bɛ yen olu mago tɛ k'a fɔ ko jamana ka siniɲɛsigi fɛn fɛn non olu mago t'o la maintenant u b'a fɔ fɛn dɔ ma ko la clause dɔ bɛ yen donc maintenant n bɛna o clause de fana ɲɛf'i ye o de ka jugu n'a bɛɛ ye o clause ye mun ye e ye sanubɔla ye e ni ne bɛ jɛ tila ka baara kɛ e ni ne ye bɛnkan dɔ k'an ni ɲɔgɔn cɛ i ka avantage ala y'a kɛ an continue ten mais sanubɔ société wɛrɛ nana tugun o ne b'a la ka sanu bɔ o ye nafa wɛrɛ ye min tɛ ne ni e ka nafa kɔnɔ donc maintenant ne ye nafa kelen d'o ma ne bɛ tila ka o nafa ɲɔgɔnna di e fɛnɛ ma hali n'a sɔrɔ o t'e ta kɔnɔ donc sanubɔ dugu bɛɛ bɛ ka nafa ta Mali kan tan. mais est-ce que sanu bɛ Mali dugukolo jukɔrɔ la farafinna a bɛ ten. non o bɛɛ ye kuma wɛrɛ ye o bɛɛ ye kuma wɛrɛ ye sanu la zone aurifère du Mali a dɔnnen don n bɛ tila k'a bɛɛ tracer ye o b'a fɔ nin ma ko couloir de Kɔcɔkɔ wayi o ye couloir de ka bɔ Kayi maintenant ka na Bamakɔ ka bɔ Bamakɔ ka taa Guinée fɛ o ye couloir kelen de ye sans compter le nord du Mali ma s'o ma. donc an bɛ taa dɔɔnin sisan ni contrat minnu baara kɛlen don nin na Mali kan ka mun de kɛ rapidement Mali bɛ ka suɲɛ fɛn fila ni ɲininikɛla ninnu fɛn o fɛn bɛna ɲinini kɛ u bɛna ɲinini kɛ don min na Mali bɛ exonération d'u ma k'u ka ɲinini kɛ u tɛ taji sara a dɔw bɛ se ka 1 million de litres de carburant consommer n'u ye sanu fɛnɛ ye tugun ils ont 3 ans f'u ka capacité de production ka se 80% ma bon o yɛrɛ fɛnɛ 3 ans fɛnɛ kɔfɛ u tɛ taji fɛnɛ sara Mali kelen bɛ k'u exonérer o t'a bannen dɛ min ka jugu n'a bɛɛ ye bɛnkan ye mun ye sanu bɛ bɔ dugu min na o dugu 100 o 100 la a ye 30 baarakɛla b'o la wa porte de responsabilité fɛn fɛn bɛ sanu bɔyɔrɔ in kɔnɔna la a b'a bɛɛ adhésion kɛ maliyɛn ye mais o si batolen tɛ o fana si tɛ ka mɔgɔ bɛ gɛn sanu bɔyɔrɔ cogo min o bɛ gɛn ten mɔgɔw bɛ gɛn cogo min o bɛ gɛn ten pour que n'i mɛnna a la i kana sɔmi k'o cogoya la wa o fana t'i bɔ yen tugun sanu n'a bɛ bɔ o ye diɲɛ sanu bɛɛ sanu ni fɛn nafama fila bɛ bɔ o fana barika ka bon ni sanu ye o ye platine ale ni palladium mais kabiri k'an bila sanubɔ la kabiri ka minnu bila sanubɔ la nin sanu in bɛ bɔ ka taa k'o kɔfɛ Mali ma deli k'o minɛnw fana ɲɔgɔn ye donc an ka kɛ olu ni sanu contrat de b'an n'u ɲɔgɔn cɛ mais o bɛ fɛn wɛrɛ bɔ sanu fɛ min barika ka bon mais olu de b'o ta mais fo bi Mali ma deli k'a ka o fɛn kelen nafa ye. mais est ce que Maliyɛn ɲɛ bɛ dɔw fɛn kan. sanu yɛrɛ bɛ bɔ yɔrɔ min na ko sanu bɛ taa k'o kɔfɛ de sanu bɛ bɔ ka taa n'a ye wa sanu bɔ compagnie foyi tɛ avion fitini tɛ min bolo o avion tɛna Bamakɔ dɛ o avion dugu kelen kelen bɛɛ fana bɛ bɛn CEDEAO ka dugu dɔ ma c'est pour ça français b'an ka sanu bɛɛ ta ten o kɔrɔ ye min ye n'i ye sanu bɔ min n tɛna min tɔgɔ fɔ n'i y'o min kelen n'i y'o sanu bɔ min dɔ ta k'a lajɛ avion bɛ k'u bolo u bɛ sanu bɔ k'a bɔgɔ bɔ ka sanu suɲɛ ka tila k'u to la k'u pan Mali ni Sénégal bɛ frontière la Mali ni Guinée bɛ frontière la Mali ni Côte d'Ivoire bɛ frontière la parce que n'i bɛ Sikaso i ni Côte d'Ivoire bɛ frontière la u bɛ se ka avion in na pan ka don Côte d'Ivoire ka sanu décharger ka tila ka bɔ ka na Mali yɛrɛ tɛ bɔ a kalama donc bi Mali kan ka mun kɛ kuma ka nɔgɔma ye mun ye Mali kan ka fɔ ok sisan aw bɛ sanu mun di yan 20% na aw bɛ wari mun di yan 20% na o 20% wɛrɛ bɛ bɛn joli ma wa o bɛ bɛn 465 milliards de ma mais sanu bɛɛ feerelen les 13 000 olu ka sanu feerelen o bɛ bɛn miliyari 7,000 ma
milliards ba wolonwula Mali bɛ 467 milliards peut-être o b'o de sɔrɔ sanu bɛɛ lajɛlen fɛrɛ sanu bɛɛ lajɛlen milliards ba wolonwula mais Mali bɛ joli sɔrɔ o la milliards 700 ani milliards 400 ani 70 Mali b'o de sɔrɔ o la Mali b'o de sɔrɔ la donc o b'a yira dɔrɔn u bɛna nafolo bɔ ne ka jamana kɔnɔ ayi an bɛna dɔɔni o de y'a to ko Mali ka wari ko a créé donc Mali kan k'a lajɛ rapidement colonel Sogol Kokola Maïga colonel Sadio président tɔgɔ ye di Assimi Goïta ale kan k'a lajɛ joona donc komi diɲɛ bɛna laban parce que dollar ka kɛlɛ bɛna wuli dollar bɛna chuter ni dollar chutera en ce moment lien foyi tɛ franc CFA ale ni franc euro ni ɲɔgɔn cɛ parce que zone européenne mɔgɔ bɛ fɛ ka k'u b'u bolo bilan de la mais n'i ye CFA ta CFA lié no franc français de la lien foyi tɛ CFA ale ni zone euro ni ɲɔgɔn cɛ donc o kɔrɔ ni k'i bɛ bɔ CFA la c'est à la minute tile 3 mɔgɔ si tɛ k'i empêcher tile 3 donc sisan nɔ Mali kan k'a laɲini de ok a bɛ 20% min di warijɛ di ne ma a y'o to yen a k'o sanu di ne ma a ye 20% ye a kana wari di ne ma dɛ a y'a sanu di ne ma parce que ni mɔgɔ min ka sanu fana marali cɛla c'est le pays maintenant qui a plus de réserves d'or o de bɛna kɛ waritigi ye sisan o de bɛna kɛ waritigi ye parce que n'i ka nafolo ka ca i bɛ wari caman sɔrɔ siga t'a la parce que sanu de bɛna wari garanti parce que an bɛna t'o de kan parce que dollar bɛna bin ni min kɛ sisan États-Unis obligé don ka guerre kɛ OTAN bɛ ka na Afrique kana Afrique kɛlɛ pour que ni Afrique kana wuli ni Afrique wulila k'i jɔ euro bɛ bin donc au lieu de Asie Chine Chine bɛ kɛ première puissance ye Russie bɛ kɛ deuxième ye donc maintenant Afrique Europe ni États-Unis t'i yɛrɛ sɔrɔ fo kɔfɛ Afrique bɛna bila u ɲɛ n'o dun kɛra u salen de diɲɛlatigɛ la donc faut ka Afrique bunte Mali kɛlɛ in sira ka ca c'est la raison pour laquelle aujourd'hui OTAN est prêt à Mali attaquer sira bɛɛ fɛ siga t'a la mais kun jumɛn de la CFA b'a daminɛ 5 francs na 4 francs o bɛ taa min ɔ CFA bɛ feere anw ma de o donc o b'a yira OTAN ta ye ayi CFA san wɛrɛ y'o de o ni i bɛ i franc min n'a tunna o de titre bɛ représenter i ka réserve d'or la siga t'a la e bɛ ka franc min fɔ e bɛ ka mun fɔ k'i b'o wari bɔ yɔrɔ ɲini o de ye CFA san wɛrɛ CFA an bɛ CFA san de donc CFA ye wari tɛ quoi banque mondiale t'a reconnu banque tɛ diɲɛ kɔnɔ min bɛ CFA reconnu faransi yɛrɛ bɛ yen a tɛ CFA reconnu sinon n'a sɔrɔ faransi bɛ CFA reconnu munna maliyɛnw minnu bɛ taa faransi u bɛ se k'u ka baara caman kɛ ni CFA ye siga t'a la n'a sɔrɔ o b'a reconnu CFA kɔni dumuni dan ye Afrique kɔnɔna de ye a dan o dɔrɔn de ye CFA yɛrɛ maintenant olu yɛrɛ kelen tɛ ka CFA yɛrɛ reconnu wa diɲɛ dugu foyi tɛ min kelen ma CFA reconnu donc mun de bɛna kɛ sisan n'a ma ɲa dollar taara 30 onces là, 37 onces là. En ce moment, Mali ka wari fɛnɛ bɛ ta 37 onces là. Donc n'o kɛra o kɔrɔ Mali wari un wari Mali ka wari kelen o bɛ giriya ka tɛmɛ dollar kan. Mali ka wari kelen. Donc mais n'an bɛ mun kɔnɔ la n'an t'a teliya k'an yɛrɛ ka wari bɔ o la. Bon ne tɛ se k'o f'i ɲɛna mara tɛ ne bolo mais ne b'a f'i ɲɛna Assimi n'a ma n bɛ misali d'i ma an ka bɔ CFA la embargo tɛna wuli nin ya diyagoya de a bɛ wuli parce que tɔ t'u yɛrɛ la tugun siga t'a la donc an bɛ tila ka don o la thème filanan na mais an bɛ yɔrɔ min na ko sisan automatiquement Mali bɛ bɔ ni Mali ma bɔ min ye Mali sɔrɔ 92 93 o kelen de bɛ Mali sɔrɔ en 92 93 Musa bɛ minɛ wagati min na on avait plus de 25 MiG-21 on avait plus de 180 chars d'assaut on avait des missiles sol-sol on avait des missiles sol-air on avait trop de blindés mais comme Britain World ale b'a fɔ ko jamana man k'i sen don kɛnyɛrɛye ko la i n'a fɔ sociétés kan ka bɔ la i bɛ bolo bɔ sociétés la o de y'a kɛ sociétés privatisées la ni sociétés privatisées la banque mondiale b'a fɔ ko n'i bɛ wari don armement na k'ale tɛ wari d'i ma parce que o tɛ jidi ye donc Mali ye obligé la char ni fɛn minnu tun b'a bolo ni Russie jɛra k'u jɔ k'u jeni a yɛrɛ ka kɛlɛkɛminɛnw da k'u kantigɛ donc ni Assimi n'an ma bɔ CFA la san wɛrɛ Mali bɛ obligé ka ni hélico ninnu jɔ k'u tigɛ parce que a frais d'entretien wari tɛ sɔrɔ. donc nin bɛɛ ye CFA kɔlɔlɔ ye. nin bɛɛ ye CFA kɔlɔlɔ de ye. nin bɛɛ ye CFA kɔlɔlɔ de. mais kun jumɛn na CFA kun tɛ ka dun waati la CFA kun tunun na an kun bɛ ka franc malien n'an kun bɛ k'o de dun mais kun jumɛn na CFA nana ka. o ni CFA bɛɛ ye kelen parce que ale fɛnɛ kun problème ye taux de convertibilité de c'est pas parce que wari min don k'a bɛ se ka yɛlɛma n'a yɛrɛ ka valeur non a ka valeur kun talen don CFA de kan o de y'a kɛ Modibo Keyita ye dévaluation 2 de sɔrɔ franc malien dayɛlɛnnen
Donc dévaluation yɛrɛ laban Modibo Keïta kun y'a essayé ka bɔ UEMOA la o y'a sɔrɔ UEMOA kun tɛ Union monétaire de kun don en 1965 Modibo Keïta ye dévaluation filanan sɔrɔ en 67 Modibo Keïta yɛrɛ kun ye lettre labɛn ka bɔ aw bɔ n jɛra n'a ka fɔta ye tellement que u y'a dafiri a da la parce que a b'a fɔ mun ye ko franc malien créé la franc malien kun bɛ tali kɛ CFA de la donc au début un franc malien est égal à un CFA. Maintenant, 62, 63, 64, 65, il y a une autre dévaluation. En ce moment, un franc malien est égal à 2 CFA. Et un CFA est égal à 2 francs maliens. Donc, en ce moment, inflation nana. Et même Moussa Traoré a fait n'a pas beaucoup pour le redressement économique. Donc, on est obligé de nous faire avec Mébi. Mourbo n'avait plus le choix. Parce que à taux de convertibilité lié le Kundo, c'est pas de là. Donc, il te sait quoi? Au Kassim Rata Saramifé, ni des bordailles. Hereben de Koffé, ou un Malibi Jan de Koffé, ou un Malibi Didi de Koffé. Donc, on va y aller présent avec un Seramota, au Seren et Jafator. Ni Seren de Sra Bané, Peu, Abé Mali Mounini, ni Bebi Daka Barasoro, il a fallu l'aider à retourner au Calamina Fourba, au Bebna Barasoro, au Bebna Heresoro, au Aramadomina Frake Foucault, au Sobejo, au Fombejo, au Sra de Yeni. Parce que Niamé Sefala, terrorisme ni Elbelon Banfé, France War Blanc à Douma, à te fouet tien aller. Parce que tu as fouillé là, libre à Wargla, et t'as don, n'est t'as don. Donc, allez va glan, qu'a dit tout reçu, mais au Sara, ou bien Sara, quand il y a quelqu'un, ou Sara ou Balola, Fora Bana. Au delà que même Abou Mohamed, c'est aussi Niamou Moussara au don, 2 500 000 de Kumablo Saïfon. Donc, ou bien qu'elle est financée en fait, à te fouiller tien, oui. Ou bien que ça, ou bien qu'on a dans la politicien, aïe, Jamana d'Afrique. N'a nyana a fora bana n'a ma nyate foyi tiɲɛ français économie parce que u ma maga euro la u maga du ka wari de la voilà parce que o b'a yira de CFA yɛrɛ tɛ ba la olu bolo olu kɔni non olu tɛ CFA yɛrɛ dɔn yɛrɛ olu ta a bɛ dilan chamalière de o ye burusi kɔnɔna dɔ tellement que France de CFA fɛ France la CFA dilan fo burusi fin de kɔnɔ ala tɛ fɛ dugudenw ɲɛ ka da mais waati tɛmɛna an y'a ye k'a fɔ ko CFA so jɛnna France kɔnɔna la o tun bɛ France dugu kɔnɔna yɛrɛ la o France dugu kɔnɔna tɛ dɛ chamalière de don kungo kɔnɔna de don kungo kɔnɔna fin de don a kɛlen n'a fɔ n tɛna dugu tɔgɔ fɔ i ye Mali la mais i b'a ye k'a fɔ kungo kɔnɔna fin de don kungo i bɛ kungo mun dɔn dɛ kungo fantanba tan i b'a fɔ i bɛ kungo yɛrɛ min dɔn n tɛna kungo tɔgɔ fɔ dugu ma fisa ni dugu ye mais u ka kungo fin de don donc o ye k'a finna Mali wari créer c'est indispensable parce que Mali bɛ ka taa bolo min kan Mali bɔra guerre kɔnɔ parce que Mali donna dans la cour des grands diɲɛ mɔgɔba minnu bɛ yen n'an b'a fɔ o ma ko le nouvel ordre mondial Mali donna o de kɔnɔ sisan donc Mali donna diɲɛ dugu papaw de fɛ à travers parce que Mali de ye dugu ye diɲɛ kɔnɔ bɛɛ ka dugu dɔrɔn nafolo bɛ ban ka dugu kelen min to diɲɛ yɛrɛ bɛɛ fara ɲɔgɔn kan tubabuw de y'a fɔ dɛ ne m'a fɔ c'est pour cela n'i ye u ka tubabuw ka Banque mondiale ka projet dɔ bɛ yen ko ka Afrique dugu jukɔrɔ nafolo bɛɛ évaluer u y'a évaluer k'a yira k'a fɔ Afrique bɛ laban Afrique de l'Ouest de bolo Afrique de l'Ouest fana bɛna laban o kuma na fɛn min ye Mali de fana bolo donc k'a f'i ɲɛna kuma lasurunya la Mali de ye dugu ye dugu min n'i y'a sɔrɔ i b'a kɔnɔ i bɛna mɛn setigiya la i bɛna mɛn banaya la donc Faransi kun jugu b'o de kan n ko Faransi filɛ ka coupe du monde 24 2024 a bɛ ka coupe du monde min labɛn a ka so a kan ka baara kɛ ni uranium ye Faransi y'an ka uranium yɛrɛ confisqué o contrat k'a signé fɛn min yɛrɛ ma bɔ fɔlɔ donc n'i y'a faamu sa o b'a yira France de kɛlen bɛ ka Afrique jamana tɔ kɔ quoi France de bɛ ka Afrique jamana tɔ kɔ France de bɛ ka anw to kɔ France de bɛ ka anw jahadi France de bɛ ka anw ka siniɲɛsigi ni ta tiɲɛ o de y'a to chaque fois a bɛ ka na i b'a ye k'a fɔ an tɛ se ka bɔ nɔgɔ la cogo si la parce que ale bɛ wari kuntan de dilan ka na an b'o falen parce que an bɛ juru de ta i b'a la kɔlɔsi fɛn fɛn bɛ dun dugu o dugu la i bɛ taa dugu min don a bɛ baara kɛ ni juru dɔrɔn de sinon Algérie filɛ nin c'est le seul pays qui n'a pas de dette extérieure a ka dette extérieure de zéro de juru kelen tɛ dugu min na o ye Algérie de donc o b'a yira juru foyi t'olu la juru foyi t'olu la Mali ni dugu minnu bɛ n'u bɛ CFA zone kɔnɔna la et puis n'u k'i bɛ bin u bɛ girin ka juru don i la diyagoya la i bɛ juru ta pour que kana bɔ CFA la pour que kana bɔ mais ne fɛ ni nin bɛɛ kɛlɛ bɛ ka kɛ o France bɛ ka nin bɛɛ kɛ pour que an kana se ka bɔ CFA la ne fɛ an ka faamaw fana kan ka ko de kɛ ka teliya pour que an yɛrɛ ka wari bɛ se ka bɔ cogo min na donc a tɛ se ka gɛlɛya ta sa wari bɔli fɔlɔ ye confiance de wari bɔli filanan ye sécurité de ne bɛ ka fɛn minnu fɛ e na n'i ka jamana bɛɛ mara t'i bolo e bɛ se ka nin contrôler cogo di ne ye nafolo finna sanu dɔrɔn na mais o sanu min bɛ kɛlɛ la i b'o da dɔn
Hein? Ayi, to da. Voilà, bon, c'est qu'il a les prix. Il n'y avait ça, nous faisons pas qu'il a les premiers réservés. Gazi mi ka fina diɲɛ kan ka laban gazi ko min ma ni Union européenne ni Russie b'a kɛlɛ la a b'i kunna le Mali a plus de 50 milliards de mètres cubes de gaz. Mali gazi dɔrɔn Union européenne nafa a b'i bolo bɔ Russie bolo bɛrɛ tɛ Mali yɛrɛ ni Russie cɛ gazi la. Donc i b'a b'i kunna n'i ye dugu in sɔrɔ i tilala diɲɛlatigɛ de la. E t'a nafa dɔn. E tɛ foyi dɔn a la e ta ye dɔrɔn i bɛ wuli sɔgɔmada fɛ dɔrɔn nin ye balo e bɛ balo dɔrɔn de ɲini mais Mali kan ka kɛ bana dugu de Mali tɛ man ka kɛ balo ɲinibaga dɛ Mali kan ka kɛ dugu min bɛ mɔgɔ jugu wɛrɛ sɔn balo la. Mali man ka kɛ fantan dugu. Ayi cogo si la n bɛ ka min f'i ɲɛna o ye dɛ n ma taa phosphate la n ma taa zinc na n ma taa lithium na n ma taa cobalt la n ma taa fɛn na coltan na n ma taa nin si la et technologie kan ka den normalement Mali kan ka kɛ dugu de ordinateur ni batterie bɛ kɛ dugu batterie man ka tɛmɛ 500 ka Mali la mobile batterie an bɛ ka taa min san 10,000 donc an ye kow ɲini a k'u dɔn. Mais n'i ye Mali ye dingɛ kɔnɔna la ten an maliyɛnw yɛrɛ de nɔ dɔn parce que an fɛn o fɛn mana na an tɛ kɛlɛ kɛ ko Mali bɛ se ka taa. Non an tɛ se k'o kɛ e bɛ ka fɛn minnu fɔ nin o tɛ sɔn nin ka kalan école la o n'a aw ka nin émission hali hors thème tɛ sɔn ka nin bɔ n'i ye nin bɔ i bɛ wuli a b'i place la n'i ye dugu jamana ka fɛnw de o donc vraiment k'i ka question jaabi là c'est ka jamana ka wari créer c'est une nécessité absolue fɛn min don a ti wuli jamana ka wari créer to foyi t'a la ni jamana ma ka wari créer sira foyi ti Mali la Mali bɛ tila ka bin a nɔgɔrɔ la tuguni sira foyi t'a la. O b'a yira an ma ko tɛ la Ok. an ma tɛla ka taa ɲɛfɛ an y'a ye k'a fɔ ko le 4 juin embargo kan ka wuli ka bɔ Mali kan. Embargo kan ka wuli ka bɔ Mali kan parce que Jean-Yves Le Drian échouera ale ka diplomatie de kɛra Faransi yɛrɛ politicien baw y'a fɔ Jean-Yves Le Drian ni dugu minɛ cogo min na ale tun bɛ affaire de kɛ ani dugu a ma Faransi ka intérêt protéger donc o y'a fɔlɔ ye filanan ye mun ye Mali bɛ yɔrɔ min na ko bi u ye mun bila Jean-Yves Le Drian place la o ye Jacques Chirac ka mɔgɔ de ye Jacques Chirac min ye Afrique nɛgɛ Afrique bɛɛ tun bɛ dumuni k'ale tɛgɛ kɔnɔ donc o de bɛna kasara kuraw yira sisan c'est pour ça u bɛna guerre bɛɛ jɔ télébélum bɛna tunu djihadisme bɛna tunu ɲɛ bɛ mankan fɛn fɛn na Sahel kɔnɔ a bɛɛ bɛna tunu parce que n'i y'a ye k'a fɔ ko Mali bɛ taa bi k'a b'i jigi ye Russie ye kɛlɛ de nana n'a ye o ni guerre tun ma bin Mali kan Mali hakili tun tɛ Russie ko Mali ye Russie janfa ye Mali ni Russie tɛ tun bɛ ɲɔgɔn bolo démocratie nalen an ye Russie to yen a ma foyi k'an na donc Faransi y'i sigi k'i kɔnɔna miiri guerre nin de bɛ ka Mali développer a bolo ko min yɛrɛ bɛ ka Mali bin dɛ o de bɛ ka Mali développer donc Faransi yɛrɛ bɛ ka na guerre ban o de y'a to Faransi taara o don ka taa 60 djihadistes faga Burkina donc a bɛ ka yala la a yɛrɛ bɛ ka yala la a ye djihadistes minnu dɔn i ɲɛ bɛ minnu bɛ ka attaque misɛnninw kɛ o ye djihadistes minnu yɛrɛ kɛra ni taayɔrɔ t'u la olu de bɛ wo kɔnɔnaw ni fɛnw na olu de bɛ ka résister parce que a b'i kɔnɔ commandement bɛɛ tigɛra sinon Faransi yɛrɛ de bɛ ka yala ka djihadistes faga sisan kɛlɛ banna o guerre foyi tɛ yen e ma CSP mouvement armé ma fara ɲɔgɔn kan k'u bɛ transition soutenir jɔn b'i financer jɔn bɛ wari d'i ma Faransi yɛrɛ kan ka wari dun Faransi ye kɛlɛ bɛɛ jɔ a tɛ kɛlɛ kɛ ko wɛrɛ la tugun na a mago bɛ min na sisan u bɛna taa ni diplomatie de san ka sɔrɔ ka Assimi ka fanga bɛ bin cogo min na c'est pour ça u bɛ fɛ ka embargo wuli n'u ye embargo wuli u y'a ye k'a fɔ sécurité barika ka bɔ donc u bɛ don carreau fɛ u yɛrɛ kɛ voyage kɛla ni fɛnw na ka se ka taa ni sira wɛrɛ mais sira kɔrɔ kɔni u ye échoué o la. mais est ce que an tɛ embargo in to Mali kunna o ka fisa ni a wuli. an tɛ se ka embargo an b'a segin an yɛrɛ kan an tɛ se ka wuli o nin bɛɛ fɛɛrɛ b'an bolo ni embargo fana wulila min fana kan ka kɛ o fana b'an bolo gindo la. ayi ni embargo sigira kan an yɛrɛ bɛ se ka sigi o an yɛrɛ fana bɛ se k'an ta sigi. ayi an tɛ se k'o kɛ o tɛ se ka kɛ a tɛ k'an bɛ CEDEAO la o olu tɛ sariya kɔnɔ o mɔgɔ kelen tɛ se k'a bɛ nin ko ta ka mɔgɔ dɔ sɛgɛrɛ ten o tɛ se ka kɛ o donc n bɛ fɛ ka min f'i ɲɛna dɔrɔn embargo bɛna wuli juste maintenant pour que ka minɛnjugu de la ka Mali attaquer terrorisme kɔni tɛ rébellion kɔni tɛ u yɛrɛ bɛna ni sira wɛrɛ de ye sa mais sira min don an b'o to digindo la mais a sira yɛrɛ kɔni sira bɛɛ fana talen don Mali yɛrɛ fana faamaw kɛlen bɛ k'i jɔ a bɛɛ kɔrɔ. donc o b'a yira o kɛlen bɛ ka labɛn kɛ k'o fana ma. o labɛn bɛɛ lajɛlen don u bɛ embargo de wuli ka teriya ɲini Mali fɛ e ma ye u nana ni 8 millions d'euros ye Faransi yɛrɛ chargé mun nana san ko sɔrɔsi de don min bɛ chargé d'affaires la mun bɛ ambassadeur jɔyɔrɔ la n'o ye chargé d'affaires ye c'est un gendarme donc olu de bɛna sisan k'u chargé baaraw la caméra minnu bɛ don journaliste minnu bɛ don fɛn minnu bɛ don a bɛɛ bɛ kɛ tenitigi de. donc u bɛna u ko k'u bɛ 8 millions d'euros de pour les habitants des zones d'insécurité gɛlɛya bɛ yɔrɔ minnu na donc ka taa wari d'u ma k'u fitinɛ parce que i bɛ taa sɔrɔ terroriste dɔw sara mais u den bɛ yen djihadiste dɔw sara u bɔra du dɔw kɔnɔ i bɛ taa sɔrɔ u musow bɛ yen u denw bɛ yen wari de bɛna taa segin ka d'olu ma tuguni sisan k'olu réarmer ka se ka si kura la wuli sisan ka sɔrɔ ka kɛlɛ kurakuraya. donc o b'a yira halisa an bɛ ka fɛnba de b'an ɲɛ de. donc hali la ka lafiya ye don jumɛn ko bɔnɛ i bɛ bɔ bɔnɛ la ka sɔrɔ ka taa lafiya la
e bamako ma bon na e bamako me kɛlɛ joli kɛ ni kɛlɛ ni ye kɛlɛ de ye kɛlɛ min ko hɛrɛ i bɛ ala de deli o kɛlɛ la kɛ e kan ka ala de deli nin kɛlɛ in na kɛlɛ min b'i bɔ jɔnya ju la kɛlɛ min b'i bila i tɛ se k'a fɔ k'i bɛ bɔ ka t'i furakɛ dugu wɛrɛ la e ma Asimi école dayɛlɛ mun na parce que a b'a dɔn k'a fɔ mɔgɔ o mɔgɔ bɛ coup d'état kɛ jamana in kɔnɔ i t'a sɔrɔ a bɛɛ ye kalan kɛ Faransiw n'a ɲɔgɔnnaw de donc a tant que an ka officiers bɛ kalan k'u fɛ yen wa contact b'u bolo n'u mɔgɔ jɔra président min na u bɛ sɔrɔ k'u ka mɔgɔw wele k'a fɔ bon nin wari in minɛ ka président na bɔ yen ala de y'u yɛrɛ bolo k'u kalan ye mɔgɔ i bɛ to ko dɔ la ko dɔ bɛ i b'a daminɛ ala b'a kɛ i yɛrɛ a bɛ kɛ i yɛrɛ ka binni sababu ye a yɛrɛ ka coup d'état labɛnnen de kɛra a yɛrɛ binni sababu ye. mais u ko Faransi de ka commandement mɛ Mali kan Mali tɛ se ka foyi k'a yɛrɛ bolo ni Faransi ma jɛn di an ma. o ti tiɲɛ ye u ma deli k'a kɛ fɔlɔ. mais munna an yɛrɛ t'an yɛrɛ ka président choisir k'u sigi an kunna. an fura dama b'an ka président choisir an bɛ 400 de minɛ e se t'o la ne se t'o la ni élection binna sisan munna mɔgɔ bɛ taa wari minɛ ka voter n ko voter ye fasoden ɲumanya de donc o tɛ Faransi bolo Faransi ma n'an ye togo to o y'an yɛrɛ jogo de. i y'o min fana fɔ Faransi de fana wari di politicien dɔ ma ko don i ka mɔgɔw kan i ka nin d'u ma. n'a y'a di ma wari dira an ma k'an ka Sumala Seyita contre IBK n ko mɔgɔw voter IBK y'a bolo lankolon wari jɔra mɔgɔw la ekɔliso la ni maliyɛn so kɛr'i fɛ maliyɛn kɛrɛfɛ maliyɛn bɛ janfa de ala ma maliyɛn bɛn ni ɲɛmɔgɔ ɲuman de maliyɛn dara mɔgɔ la a bɛɛ ye maliyɛn janfa sinon siɲɛ joli ni waati ko kun don IBK kun tɛ se ka Sumala bati u bɛɛ bɛ tiɲɛ so bi wari min bɛ Sumala Seyita kun a jaga ta IBK kun mais mɔgɔw dara la 2013 k'a ta bien ka kɛra jigilamisɛnya ye. mais an dalen bɛ Asimi fana mun ma ɲɛ an dalen b'o la mais en même temps n ko mɔgɔ dɔw fana bɛ ka wele k'u b'o juguya k'o kɛlɛ pour que a ka se ka wuli ka bɔ yen nɔ. mais o ye diyagoya de ye o ni mɔgɔ min bolo bɛ banfulatɔ n'o ye mɔgɔ min ka fugulan jɛngɛnen to b'o kɔ e bolo bɛ yurugu la e bolo bɛ jamana dafiri la e bolo bɛ jamana fɛn tali la n'a fɔra ko kokajɛ kɛlɛ nana mɔgɔ min bolo nɔrɔgɔlen don o bɛ boli dɛ n'o tɛ e ni ne bɛ yan e mun de tiɲɛ ye e tɛ Asimi dɔn ne t'a dɔn e mɔgɔ jɔlen ne mɔgɔ jɔlen t'a la mais bi an bɛ ka jamana baara de kɛ. siga t'a la voilà.